آية بيورو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجريا بكلة أني كمناني أني بناني أني دورو. شهر الرجب من هجرة سانكال ولون فلنا بسوية وتن ولون فلنا. ميلادي نصارى وكجاتي بافلاني مغاني ناني سانكالو فلو بسوية مغاني كونتوناي. أمبي دورة بغو مسجد الرجاق وأمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن. ni aya kuno akalanna anya tafsiri damina waqti yansura kuno. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فشل به قديرا. ألم مسمين كرة لندو ألا دي مساي الذي خلق السماوات والأرض ألا دي سانكبولون فلادا أني دوما كولون فلا أني مين بي سانكباني دوغوچه. أي هو الحي الذي لا يموت. على ديننا ما مسا من تسا وهو خالق كل شيء. على دي فهم بدابغي وربه ومالكه. على دي فهم بتجيه. على دي فهم بمربغي. الذي خلق بقدرته وسلطانه. مسمى ذلك ناكا شيبا ناكا مسايا سماوات سبوا في ارتفاعها وانتسائها والأراضين السبوا في سفولها وكثافتها كنوا نونون توسيري. على دي نونون داني من بسني دوغوتشي في 6 أيام تلوورو كنو ثم استوى على العرش يدبر الأمر ويقضي الحق وهو خير الفاشلين. على قرطارا لا رشيكا أبي قولة تيجي أبي كيري تيجي نتشنيه وهو خير الفاشلين. فرام فانسلي كلا نيوما نكيري تيجي لا نيوما يا على دي. ثم سوال العرش الرحمن فاشل به خبيرا. أي استعلم عنه من هو خبير به عليم به فاتبعه واقتدي به. ابن كثير كو فاشل به خبيرا علي الله نيني كمونيه مانا دوني نيني مغفى مغمم به الله دو عليم به من به الله دو مغمم دوني كبغي من به الله دو doni nyigi alaka doni nyini otigi fe fattabihu waqtadi bihi ikatugu atigi ko
na ye min fuye ikalla dege ikoke doni ke baga do nyinin ka alala akala fuye na ye min fuye ala kola ikatu ko ika nomina bun kasir ya tawsir folonin nako wa qad ulima annahu la ahadan a'lama billahi wala akhbara bihi min abdihi wa rasulihi muhammad aw akum musifanate wa qad ulima ako adonna annahu la ahadan a'lama billahi موسيت من بألادو ولا أخبر به موسيت من بسكي كباريا كألا كوفيه من أبده كتمه ألا كجوينك ورسوله أنا كتير محمد من محمد صلى الله عليه وسلم أدونن دو ببولو موتي من بسك ألا كوفيه كي كباريا كألا فيه كألا كوفيه كمحمد بو salawatullahi wa salamuhu alayhi ala katanunina ka kisibaka sayyidu waladi adaman ala al-itlaq fi ad-dunya wal akhirah shide muhammadu alede adama dembe nyema chogo bela jiyani l'akhira alladhi la yantiqu li hawa alede no ate kumani anindi moye in huwa illa wahayyuha ciden kabbe kuma fo aka kuma make foye ni wahaute ni min wahawra ma abe kuma ni ode ate kuma na ninduwe fama khalahu fa huwa alhaq aw ni ciden ya min fo ode cinyai wama akhbarahu bihi fa huwa sidqu ni ciden ya kibar ya min fo ode cinyai wa huwa al-imam al-muhakkam alede nyemaye almami min ni abe ko tige kiru tige alladhi idha tanaza an-nasu fi shay wajaba raddu nijaihim ilayhi alede do ni mo ye nyogon soso minna a wajibiranka an kan nyogon soso sagi kata cidema fama wafaqa aqwalahu wa afwalahu fa huwa al-haqq ni min ni ciden ka kuma kawun benna ni ko min ni ciden ka kewale benna wode cinyai wa ma khalafaha fa huwa mardudu ala qailihi wa fa'ilihi kaina man kana me fingu fin nan nyugon soso nan sagira kata ciden ma ka hadisa wuma fingu fin ni ciden ka kuma kawun soso fingu fin ni ciden ka kewale soso o femma sina be sagi kata tigi made atigi kera mo sugu ambo o koyi saga made o temina tigi yede cidende almamiye ale de kiri tigelay nanyo nyogo soso min nambe sagi kata lektrika hadisawma ni mo min ka fota ni ka keta mi nani ciden ka fota na keta benna o de be mina o de mina fenye ni mugo min ka fota ni ka keta min nani ciden ni ka fota na keta bora nyugon koro eta be sagi made ikera mugo sugu eye maba de sa eye shegu de sa eye kabila kuntigi de sawa eye karamugo do de sawa eye diplôme tigi do de sawa eye arabu kanduna ngana do de sawa eye tafsir kala ngana do de sawa eye hadisa domba ngana do de sawa kaina mankana ni ka fota ni ka keta ko ni ciden ta man nyugon ta dura bi bolo imamuna maliki yode farahimahullah ako inna ma ana basaru uqtu wa ushib fa anzuru fi rai كلما وافق الكتاب والسنة فخذوه وكلما لم يوافق الكتاب والسنة فاتركوه إمامنا مالك يكوكو عليه هذا مدند akafota na kaketa udola bebe sababama akafota na kaketa udola abe qataw akunna ile haklina min fo dinala anka leka haklina anka yira qur'ana ni sunnama nimmin ni qur'ana ni sunna benna nyogomma
an ko tan ka barake noy ni aka aleka hakilna ni min ni qur'ana ni sunna ma nyogonta an ko bilade aka kuma wurela ko ma minna min ahadi illa maqbulun wa mardud alayhi illa sahiba hajal qabr dondola kato ciden kam misir la bake ka dersudi ako hada madun tofle mo shite awna foyi ka kuma dobe mina dina kono bara be kenuye ika kuma dobe sagima o ya sura be ciden kam misir kono ya bolon koni nyesi ciden ka kaburuma ko fonni kaburu tigi ninde ka kuma bebe mina ikhwani ni yanka la qadarin fula ko chogodi ako wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yashal al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam al qadar tigi ko ako silama balighu haklima ako te daga ye ika fuyi ken nin dinala fuyi kala ka kiri do ola folo kuma ni ba fo ka baraji de nyini nay kewale ni ba ke ka baraji de nyini nay dina kono akoy kana ke folo de fuyi ka ala ka kiri do ola abe ko min nyinin kali kala do la dar tigi nyinin ka ani e mu makala do e ba fe ka bato kuma do fo e ba fe ka bato bara do ke me e makala ako yashal al ulama ako ni makala don ke bawo nyininka kana ke ni irete ni ma hari kala don ke bawo nyininka ne ba fi kanin kuma fo ne ba fi kanin ke wale ke ala ye mun fala ci da nye mun fala ni don ke ma ye min fo be barake no aha be ko mu ya nyininka tuni bo ikon ka do e ko ne ka don ke bawo nyininka ni makala wo doni ke bawo fana te chogo kelena doni ke baga do be afamulendo doni ke baga do be afamulente doni ke baga do be be sunnaka doni ke baga do be ke bidiya mo doni ke baga do be ke jiani ni na de do ate siralanye ni ya nyinen ka doro aka jianna fana entrebe min nabi jabi noe awa akoni doni ke baga nyinen ka kana tugo doni ke baga be ko de واقتدي بالمتبعين لسنه محمد صلى الله عليه وسلم ni doni ke baw nyinin ka doni ke baga bete no mina bay doni ke baga bete naka kuma be mina de doni ke baga bete ni be tuga ko de doni ke baga munum be tugu muhammadu ka sunna ko tugulu de ko e har bi o jamana kono munum be min barka u kala nendo diplôme do bolo ko sunna ko ni salafiya ko nunu nyere ko kurade ko ambe islamay do ni fula la dari de kono sunna fula la dari de kono o yagtari bil muttabina li sunnati muhammad akoni doni ke bawo nyin ka kanatu doni ke ba be ko de doni ke ba munum be tugu muhammadu ka sunna ko sallallahu alaihi wasallam al-qadar tigi yere on ka figu yere de ya ira mene mugo ye bidiya mugo de na te ciden ka sunna ka kana lamme kana tuga ko la qadar yere de yo fo awiye risala ko chogodi wala yukmal qawlu al-iman illa bin-niyya wala al-qawlu wan-niyya illa bil-amali wala qawlu wan-niyyatu wal-amalu illa بموافقة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسالة كولونجي لأبي الجيد القيرواني أقول لمن يكب كما نيا فوين نينكا كو أما تمره أما دافده فواكا سورة بيدسكون كنو أقول لمن يكب كما فوني نيني أبي دسكون كنو أما دافده فوا إكا كيوالي كني سوفي وفنائي akol liman yakuma forani nenye abi dusukun kono iya sufe keni ewa bara keni sufe ofare sabate ni nyawa ako amadda fade fo kabbe ciden ka sunnama na mabbe ciden ka sunnama fenti boloni fute
risala koronjaw yere be min fo anka fiqhu de ninfo ewani salafiya min fulay na keru bolo ko kuray o fiqhu kele muqaddima kele nunum bebe risala muqaddima de kono wa itiba'u salafu salih wa iqtifa'u asarihim wa du'a lahum wa tarku kullu ma ahaddathahu al-muhaddisun mugode yek bidiya ko kamaliki kama jabi bo risala tigi ko yika tugu salafu salihu ko wa itiba'u salafu salih ko yika tugu salafu salihu ko wa iqtifa'u asarihim kiku nominaha salafu salihu nominaha wa du'a lahum waqti be ka du'a ke salafu salihu de kanun nani kana kuma jugu fuye ika du'a de kuye wa tarku kullu ma ahdathahu al-muhaddisuna awa ko bidamu ko kuratigu ye ko kura ro dina la yere ko sama o to kana barake no ede ko kuratigu ye ko kura ro dina la akoy ko to ede kano kede balma risala wude fulen ni nye imamuna maliki ye mun foya mogo do be maliki majhabi chamali ashariya ali ashaira mogo chaman be kata afrikiya maroko nunu misra nunu algerie nunu tunisie nunu mali nunu mauritanie nunu a chama abebe maliki majhabi de ka mi a chama ali asharia ubela asharia siradika ube maliki kama majhabi ka fiqhiyya mi aqida a chama be ali asharia siradika munun ba fo ko ala te la resika har nu ya sabati ko ala be sanfe ba fo ko te la resiko nika maliki ko chogodiya arhamanu ala al-arshi istawa ako chogodiya dondora ka to aka dirsula misir la ba ka jama'cela cedo donna maliki ka ako arhamanu ala al-arshi istawa wa kayfa al-istiwa ako ala ko akoro taral la resika ala koro taral la resika chogodi nyinin kale nye imam na maliki toro agiriyaraka aya kumbiri fwa woshira akun koro tale ako al-istiwa'u ma'lum wal kayfiyatu majhul wal imanu bihi wajib wa su'alu anhu bid'a ما أراك إلا مبتدئا فأخرج عني هذه المبتدئة مالكي كو ألا باللارشيكا كورتا لنو لارشيكا رابو كان نكو دونين دو كورتا يكورتا دي أبي تشغو دي لارشيكا أنتو دو دي بما يليغ بجلاله أرابي لارشيكا تشغو مي ناكا كان يالا يريكا مساقين أما تشغو فانيا تشيدي ما تشغو فانيا anto do de mo te se ko fo awa ko wal imanu bihi wajibu ikalli mana naye fara ko ala billahi shika imamu na maliki ko ye ka wajibi de anya fo suro ni ko ni madda ala kallare shi ko la ko ala billahi shika e madda wala imalli mana noye e ko ala be fambe de e kafir de shaykhul islam bun tamiya ko fo na yasur ye jahiliye de ni eko ala be fambe ita do de iye jahili de anti kafiriya folo de ambilla dunya ka huja joyka ni maso iye kafiriye oriato iman maliku kwali imanu bihi wajibu ako suwalu anhu bid'a ako ikam mo yire nyinin kanni na ala be togodi lare shika ako ye bid'a de parce que nu aya nunu cide nyukala sebo yukala cide nyukala sebo ye seba kele amad delika cide nyinin ka kwala be chogori la resika tabina kele mad delika seba kele nyinin kala tabina kele mad delika tabina nyinin kala ni eye mo nyinin kala kwala be chogori la resika ko ye bidiya de ako chema nema eye foye e bidiya mo gode ako kalandewma nimbidiya mogo aya bolo minaka samaka bonka jamala
ni anw ye bidiya bange dɔrɔn u b'a fɔ ko gɛlɛntigi a y'a gɛlɛya a y'a kɛ dɔɔni ye a ka kumaw ka giri de a tɛ kuma nɔgɔya de la minɛ a tɛ kuma cogo de dɔ minɛ anw ma mɔgɔ sama ka bɔ misiri yɛrɛ kɔnɔ fo ye bidiya mɔgɔ ye k'a fɔ dɔrɔn karisa ye min fɔ dɔɔni kɛbaaw ka kuma sale la a tɛ diina kɔnɔ bidiya don karisa i ye min kɛ bidiya don an t'a fɔ karisa yɛrɛ mɔgɔw dɔw bɛ min fɔ bidiya don mɔgɔw dɔw bɔ ka min kɛ bidiya don aw ko anw ta ka gɛlɛ min ko a y'a sama don imamu ahli sunna wal jamaa imamu na malika ko a y'a bɔ jama de la a y'a bɔ misiri kɔnɔ a y'a bɔ misiri kɔnɔ u ye cɛ mina ka sama ka bɔ maliki ka jama la tuma bɛ bunu sɛmina rahimahullah a ye ni asiru a y'a saraho aqidatul safarini kɔnɔ a ko sahibul bid'a ka maradi saratan la yurja buruhu illa ma sha Allah a ko bid'a mɔgɔ ko a bɛ komi kansɛri bana min tɔgɔ ye kansɛri ko bid'a mɔgɔ bɛ komi o de ko kansɛri ka furakɛ ko a ka gɛlɛ dɛ fo ni Ala yɛrɛ jɛ ni kansɛri y'i sɔrɔ a ka furakɛ a k'a ka gɛlɛ dɛ fo ni Ala yɛrɛ ka jɛ awa bidiya mɔgɔ fana b'o cogo de la an n'a ka musalaha kɛ an ka dɔw la an n'u ka don ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ ɲɔgɔn fɛ la ni sɔrɔ ayi bidiya mɔgɔ ka tuubi ka bɔ a ka bidiya la foyi man gɛlɛn n'a ye a bɛ komi kansɛri furakɛli ka gɛlɛ cogo min n'a tɛ furakɛ fo ni Ala yɛrɛ ka jɛn tɛ bidiya mɔgɔ fana b'o cogo de la ka bɔ a ka bidiya don ni Ala yɛrɛ ka jɛn n'a ka kanda de ta a tɛ bɔ dɛ ni e ye delilaw yira ala Qur'ana ni sunna a ye kunnan jamina a sonna a fule n'a ma so i fara ka bɔ la a ka k'i dama i ka k'i dama kansɛri dɔ koyi o de to Fudayl ibn Iyad ko a ko al bid'atu habbu ila iblisa min al mashiya lianna al mashiyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha Fudayl ko a ko bewa bidiya mɔgɔw k'o de ka di Ala ye o de ka di iblisa ye ka tɛmɛ Ala sosola kan maana jɛniyakɛla dolomina kɔrɔfolikɛla galontigɛla nanbaratɔ ko bidiya mɔgɔ ka di iblisa ka tɛmɛ o tigi kan o ko mun na a ko parce que Ala sosola filɛ junubukɛla filɛ min b'a kɛ ka Ala soso ka junubu kɛ ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn b'a kɛ ka min kɛ n bɛ Ala soso de la ale b'a dɔn ko a bɛ Ala soso la ni Ala ɲɛ siranya donna dusukun na don o don a bɛ Ala soso ni junubu min na a b'a dabila a bɛ tuubi a ko mɛ bidiya mɔgɔ a tɛ tuubi dɛ parce que bidiya mɔgɔ bolo ale de bɛ kanda ka mɔgɔ tɔw bɛ fililen don o bɛ tuubi wa o tɛ tuubi o de y'a to bidiya mɔgɔ ka di iblisa ka tɛmɛ hali Ala sosolaw tɔw kan wala an kan yɛrɛ kɔlɔsi bunkasiri a y'a tawsiri fɔlɔ a ko i ka dɔɔnikɛbaga ɲininka Ala la ka Ala ko f'u ye i ka nɔ min na bɛɛ b'a dɔn fana dɔɔnikɛbaga tɛ min bɛ Ala dɔn n'a bɛ Ala ko dɔn ni ciden tɛ tugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam n'i ka fɔta n'i ka kɛta n'a kɔni ye ciden taabila fɛn t'i bolo dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛya dɛ ko an ka kɛ musalaha ye bane an ka taa dɔɔni dɔɔni a ka busa kɛ dɔɔni dɔɔni de bane bɛɛ n'i ka faamu ta ye arijanna tɛ e ta ye lagara tɛ e ta ye kɔrɔsili tɛ e bolo lagara ye min ta ye arijanna ye min ta ye tasuma ye min ta ye o de ye nin fɔ ɲɛ minɛ a ko i ka fɔta ni ka kɛta a ka bɛn ciden ta ma dɛ n'a ma bɛn ciden ta ma fɛn t'i bolo lagara koyi foyi t'i bolo lagara donc fasal bihi khabira bunkasiri ya tawsiri nin cogo la dɔw y'a tawsiri fana fasal bihi khabira dɔɔni kɛbaga ɲininka Ala la jɔn bɛ Ala dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ko Ala kan b'a yɛrɛ de ma n'i b'a fɛ ka Ala dɔn Ala ye min fɔ Kurana kɔnɔ a yɛrɛ kan Ala ye o de fasal bihi khabira bon n'an y'a ka fula bɛɛ an ko Ala kan b'a yɛrɛ de ma ni Ala ye min fɔ i ye a yɛrɛ kun kan a yɛrɛ de b'a yɛrɛ dɔn o min na Ala ko ale bɛ min a ko a bɛ laarisi kan a wajibilen ka i k'o de minɛ dɛ e tɛ Ala dɔn k'a yɛrɛ bɔ koyi a ye min fɔ a min na a kɛra sa wa
anya ke bun kasir ka tawsirin de ka fu muhammadu de do sallallahu alaihi wasallam ale de ala do kateme beka ale de don ke ba kateme beka na ye min fo an ko de mina ni ka fota ni ka keta benna tama fule na ma be tama fenti bolo muhammadu ko chogodi sallallahu alaihi wasallam ci den ko chogodi ala kola aka samfe kola ako chogodi akwa be la rishika donc o de be mina balmo an kan nin famu ya an kan ni hikima famu ya o da to hari sabbun kasiri matila ko qala allah ta'ala ako ala ko masamin korta lendo fa in tanaza'atum fi shay farudduhu ila allah wa rasuli ala ko na yen nyogon soso minna aya sagi kata alama aka sagi kata cidema alay jumaye qur'ana cidenye jumaye na yere be balola sebo cela ubeta nyininga na yere te balola aka hadisa sahalem nanye nyon so ambeten nonondela ako ala ko tuguni aya wore kono wama aqtalafutum fihi min shay fa hukmuhu ila allah suratu sura kono awa ala ko naye nyon so fingo fenna kera fenni ni nyon so kera nan ko ankata qur'ana la ankata te ni make qur'ana kola ni mase hadisa kola min shay wama aqtalafutum fihi min shay adogo yaraw acha yaraw ala ko fengo fenni na ko ni nyon so sala ama be ala fa hukmuhu ila allah kiri be tige kata ala defe ayata kiri tiga ala defe ala ka qur'ana ani ciden ka sunna sallallahu alaihi wasallam wala mbalimon nin qur'ana ma fento koy ayal abejje yade ciden ka hadisaw ya abejje yade an kana nyogo masalaha ya koy kana nyogo masalaha adde mo shi masalaha ya mi ni be ciden ka sunna nyina la faham salafu salih anyini de oda tun ko Cheikh Albani yode fo ako da'watu salafiyya qa'imatun ala salasi dawaimi القرآن الكريم والسنة شهيهة وفهمهما على منهج السلف الصالح وفهمهما على منهج السلف الصالح والسبب الدلال الفرق كلها قديما وحديثا والسبب دلالة كل فرق قديما وحديثا سببه عدم تمسكها بالدائمة الثالثة شيخ الباني يودفو أكو سلفية كدعوة أبي سين سبدك قرآن باي أني تيدين كحديثة سهلة أني قرآن باي أني تيدين كحديثة سهلة يكو فلا فهمو سلف الصالح كمنهجك يكون فلا فهموا على منهج السلف الصالح سلف الصالح كمان جابك منهجك بو أكو سلف الصالح نكوي دوندو من الصحابة وتابعين تابعين أكو شيبو أني تابعين ومنو يشيبو يه أني تابعين ولما شيبو يه من منو يشيبو يه ولفنا يويه أكو سلف الصالح ينونون ده ako qur'ana ni sunna iku fahami nin jama kulu ka sirade ka tasiraka ako jama kulu filila depuis gale fo shisa fo kata jinyawuli jama kulu filila na ye sirabila ako aka fili sababu ye munye ko aye sen sabanai amode mina sen sabane jumai ka qur'ana baraka nyonya ka famu ka cide gare sale famu man salafu ka manhajuka jamakulu filila depuis gale fo sisa fo kata lagara jamakulu be fili iba soro amam manhaji salafu salih ndemina abe aya fo doro konya qur'ana de fo abe ta hadisa fo doro kanka delilai ni hadisai me atake ka barake ni hadisai nya la manhaji salafu salih ale filila be mo la fili walma ala kala famu dina la ala kanke mogoye nambe barake ni qur'ana
nambe baraka ni ciden ka sunna ala manhaji salafu salih wa qala ta'ala qalakum masamin qur'anin wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adila ko ala ko itigi ala ka kuma dafara ay sidqa fil akhbar ala be kibariya fo abecinya wa adila fil awamir wa nawahi awa ala ka kuma tilele no fanan abe nyamarali ke abe balili ke abe tilele ndo sidqa wa adila ni ke wayninde sidqa fil akhbar wa adila fil awamir wa nawahi ala ka kuma qur'ana tilele ndo akan nyamaru kani ana ka balili atilele ndo fashal bihi khabira abena mana fulanana ako fashal bihi khabira ودتا mana fulana morefo nye mana fulo fawiye abena mana fulana na manahu ma akhbaratuka min shay fa huwa kama akhbaratuka mana fulana lako ne ala yaw kibariya ni minye obe komi nyaye akibara na ichogomide parce que domba yala de fembe domba yala de ne ala yaw kibara ni minye o kuyimbu o chogode la komi nyaw kibara na ichogomi donc o dia to do ko fasal bihi khabira ko ala kamba yeredema nin tawsir fulade bala o ko fe summa qala ta'ala munkira lil mushrikina ayam min kalananka na damina nambeta ola o ko fe ala ko masamin kortale na ban nan kariya mushrikuka alladhina yasjuduna li ghayri llahi min al asnami wal andadi mushrikum munum be sujudu bi femore minta alay do taye boli wuye do taye bato femore munu nuyu fara alaka abe komi jamana kono ya do be ewa sujudu bi kaburu tige jamana kono ya shehu sigile aka doloki kono hada maden sigile aba aka doloki kono do be sujudu bi ay jamana kono beke photo dilale monument photo ka karasa ka monument photo ka ke monument e ka photo ka jo jamana in kono ya do be sujudu bi monument ya hada madem photo simple nimbebe nin jamana in kono nin jamana ka doni ke mago baraba au bolode ka teme abake kam kuma munun fere jo sosoka abe ke wale munun be ke rejo sosoka baraba au bolo jamana in kono ni otere sujudi beke kaburu tigiye sujudu beke ewa shehu yeya sujudu beke monument ye sujudu beke hari appareil photo simple kam mugodo ka appareil photo simple takadilo abe sujudu bi akoro appareil photo simple dilole ka ke kadiri kono dobe jo ka ke atege fense katoma ko deli dentimbolo bana benna nye fantande la hawla wala quwwata illa billah hakilu tarami karamogo bemi jamanan kono aina wala ulama karamogo bemi nin jamana kono nin bebeke nin jamana kono karamogo bemi kaburu bogo beta dingenye so kantigeli be kula sujudu be bi dingenye sowe tungu nin bebe nin jamana in kono ninye alaban nan kariya mushriku ka ninye aradu mushriku ka aw ko aradu kanake aradu kitabu folo ye qur'ana de aradu ke mushriku ka aradu ke bidamo ko aradu ke munafiku ka aradu ke ala sosolau ka munkira ala al mushrikina ala kule ka fo ya kan nan kariya mushriku ka alladina yasjuduna li ghayri llahi min al asnam wal andad munum be sujudu bi fengore minti alaye boli woni bato fengore ala ko wayja khila lahum sujudu lirrahman qalu wa ma rahman ni mushriku munum fulen ni nu kuma aw be sujudu min ken ni munimay aw be sujudu min ken ni boli aw be ni sujudu min ken ni bato fengore ni alate aye sujudu bi arrahmanu yasaka nonon bila aye sujudu bi masamin to ya rahman masammin kan man kutu ye nema yurwalen ye aye sujudu bi oye mushriku bi jamin munna qalu wa ma rahman kuba fa rahmanu ye jonye ay la na'rifu rahmana la nyine mu anta rahmana do rahmana ye jonye
وكانوا ينكرون أن يسمى الله باسمه الرحمن وياسر مشركو تنبي أن ننكريا ألا تغمي الرحمن يقولوا تسوكا ألا تولني أتوي مما كمشركو فلي توحيد الأسماء أدو تنبو بولا كتغو دوبي وسنن تنبو ما مي ألا كتغو دوبي وتما سولما الرحمن بيقولوا دلا ألا تغمي الرحمن maka musriku tumbon nan kariya sonnen tuntoma kama ankaru zalika yawm al-hudaybiyya komi wi arrahmanu toyi wiya nan kariya togomi hudaybiyya sha hina qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li katibi hudaybiyya sa lettre min tumbe sabe ci den ni kafiru